aga ke dana mai aga ke ledu mai adola muro minye angana ke mai ai anga ke ni joye angana ke kunve koy angana ke kunve koy angana ke kungulo koy wallahi angana ke nyeda koy angana ke tno koy ndesani anga ke jamaje ko ni faso koy wallahi ani bara asababi mami ma anagarabu be mi oluka blawla ho menga ngambe ma doye o bete ikado manyema yaye oto jorofa o bete faso jorofa o bete faso mara jorofa ndesani ambe ma doye bete ma ko kenyo wallahi moro namu il faut ki walañ mondo lebani lame ba bela jelefu ko sebe man toro cité ko ni baraka moro bay awa minye anyi chamangala jati moro atolla bambe alaw talabulu gatala minye seliye aw kado albi alaka alatika ko nyumanda ma amin yere foki walañ mondo ajaranye ikatimina nja anika wuliga jo moro aw kado so bonete ni ma kunu inatu ne ma wuli pumana ibe wuli pumame o asrot leta me adaro la ma anga wuli an wuli pumana mi ye ka wuli pumana ka fo eti so faden ta toduma moro ka fo eti so kunadalima wa mi ye ebe balo i halalala o ibo baramina ya rabbi ala ko kuna jaddi anima ya rabbi ala ka anni sanayelende anima ma ali bi tafe moro o ka do andew yere bange misali yusu o etiye ka do amaki yere ko sabu latige ko kacha anyuma de manchantu ani mami ka do ka fo ni yere do ka dambe do ki bokolo do ki boro do adola ikaketa ubolu fana do ndesani mona yusu mi ye ka do latige ko ye adola mi ye ka do mena yere mabe kono de mi bo chenfe wallahi on be gatanu na masa o ka kele unyebi ndesani na o ma ke ganya ande mina tanu jontai wallahi ma do be olu mago shitola olu nyana ko latige dai olu yere kungile ndesani ko saya manjugo fo jomengo de ala gele ma ka munun tuiko no lu turaka kuma sulu ne ka keta wi adola ka latige be gele wallahi no lu turaka molu ya ni restale ngoroko ika keta wi yusuni ni joma dese kana to ki toro ni ma dese ami ga kene ami groupe ne bay basi fuetala ngolo bayna ani bara ani wulika jo yere wolo fam madam bamba fatika ya sana fo furumsoy ko di man torotala basi fuetala ni sadi alhamdulillah ma selila yen na to ko julli ebe plane di chake bon we na to ko fla we de fanye marasi useve ko gwa kelengelen be dudi zo kelengelen be de gwa amba do eta do dia se 2000 we bagon na to to no ngare kenza muguni yemuyi mo fana tada ba ari muyi mo do ko do de frave sa tada ma anga teme anga ta fade kana so akati ategede kana so ali nyena nyeka be adito iba jalo no te bi ko do dura ba wo be ka ode o mare do ma do ko bro mi avocado yere nega da o nyokala so bolie anga alubiage anga foka wole nyumando fo ya fo wodi boli ko kabara ni yere nega dai ko vaga karza ka kele ngilem dala sa jiga dala ngile o mine mandi wi bete molade onde sade mi ye dengile taba o fana nyeti sumade wallahi ko ka gate mola de sade dubai diboli ando ko mso mi mbabulu aki wasadola abana debi traore wala awo ka ando ko mso wala na yo were ko tiro chaya doro pretu ara kuna jara o soro no akumbe na lade no kumake akumbe fo amade ko peke tu ala ga gura ja amin ma krofo ni ade yusu ajaranya benama yere fo ya fo chugo bina dongo do wulika jo alni black ngate magwanye yere chike ko nyumani folika ka fi yere fo na ko traure latige ko balo nyini ale de ikado ka fo sebe korosien nyoma saya ko ni dakanye abana balo nyini sebe korosien wallahi nambola oni njane galabu dokoi wallahi mananga tafe angana dabla de ayi traore marhaba ore basi te boy ni dumso man toro cité alhamdulillah ahaba ni basi tolu la o ya hamina ko belebele doye yusu ka do du kura jera so fla masabolo ka di on ma falaki on ma fo ikaye on se minye ka tanu ka wala nyumandoni ka barkada na nyale tanu kene min ka rasulu bi tanu ni ka barkada ni ka wala nyumando ne mane kisi ba ma ala ko jidaka ka maso se be korofo lu sara tambulo mana yusu ambu barkada ni ko wala nyumando ka beni bido nye ka labaka do kuye ali bisa ala ko bulu kan si uje ankoro ka farga on be basi ka jidi
kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka kanuba jama fo k'u barika da i ka dɔn Yusu faso kɔnɔ ani faso kɔ kan ni sanga in sera kaba kɔrɔtɔ ni bereke bɛ lajɛ o kumana ko kanuba bɛɛ ka bisimila u bɛ bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye parce que sɛbɛn o kɔnɔ kumaw b'an bolo Yusu an bɛna o lase ni ala ka jɛ ye ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala ka nɔgɔya u ye Seydina Umar Keita k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛ l'enfant de Keita ni Kudo ni Budofɔ mɔrɔ ale bɛ nɛgɛw karafe la kosɛbɛ min ye k'a dɔn Tarawele muso min ye madame Tarawele Batoma Kane ale bɛ tɛgɛnigi la o tuma min ye Zɛdi n'o ale bɛ difu la Jamadugu kun b'o kɛnba k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita ka maaw bisimila min ye Marindaw ale t'an bɛ taama la k'an bɛ so saw fɛ c'est tellement c'est ça wa Tunkara ale b'a nɔ la o tuma k'i fo k'i waleɲuman dɔn Sankara Sakɛ o tuma Moro kun fɔlɔ n y'a di ma kunfɔlɔ y'a di yan Awa Sangare Pecos a ko ni e kɔni y'i yɛrɛ sɔrɔ studio in kɔnɔ a ko cɛya kuma b'i da dɛ ko yala k'anw bolomadalen mun kan ko Sangare Bari a ko o ye jɔn ye n b'i yɛrɛ balimakɛ sécurité renforcée Kɛfɔ Sangare n'anw bolomadalew de ka cɛw cɛya kɔrɔbɔ a ba senkɔni don i nufile la k'a fara n ye mun tɛ Awa Pecos bɛ o fɛ ale de y'o fɔ a ka n'o fɔ yan tarata don aw ɲɛ guwan bɛ baara la yan kuma min a bɛ ka ne wele ka a ka na yan a ka n'o fɔ ne ye yan n'a nana yan ka ne yɛrɛ sɛgɛn dɔ a kɛ jan wele Bukari Bukari so wele dɔrɔn a ka n'i sigi k'a kɔnɔ ne bɛ tɛgɛ d'a ɲɛ ka foyi tɛ voilà foyi t'a la foyi t'i an ka maa dɔ koyi awɔ fo ka taa diɲɛ wuli sa a bɛ se k'a yɛrɛ b'o la a bɛ se k'a yɛrɛ b'o la Sangare Bari wa anw b'an ta kɛ k'an jigi ta a balimakɛ de ale b'a yɛrɛ filɛ mun ye buramuso kɔrɔ wala o tuma Yusu ko kana fɔ o fana digira dɔw la Sojata est-ce que o tuma Yusu sisan b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen cokɔrɔ bɛnna i yɛrɛ ka fɔ la tila ka bɔnɛ jigin kan an bɛ don jamu kunnafoni kɔnɔ min ye i k'a dɔn kunnafoni n'an ko an bɛ don a kɔnɔ Mari Danbele baraminɛ kalanden ye a filɛ ka i k'a dɔn bolomani turu i k'a dɔn k'a fɔ waati o taabolo la min bɛ i k'a dɔn sunkalo seli ko fɔ sunkalo seli k'a ni wɔsiji kɛnɛ sunkalo seli ko wɔsijiw bɛ ka tɔni yanni i k'a dɔn seli yɛrɛ ka se ka kɔn seli ɲɛ i k'a dɔn girinkajɔ ni ŋayaki dan don min ye i k'a dɔn kalo kelen an y'an yɛrɛ minɛ ka bɔ tilefɛ dumuni ni ji min ma ka ala bato k'an ta ala ye ala i k'a dɔn k'a fɔ ka a hakɛto ɲini o k'an i k'a dɔn sinsin bere ye silamɛw ko don bɛɛ min i k'a dɔn k'a fɔ Yusu Mali kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn sunkalo an b'o yɛrɛminɛ min kɛ o kalo kelen yɛrɛminɛ bi kun cɛ ni fɛn min ye o de ye sunkalo seli ye Eid al-Fitr i k'a dɔn Eid al-Fitr ale kɔni ko a selen don ka ban min ye sun o bɛ kɛ k'ale kun cɛ n'o kɔni kɛra o ye sunko ɲɔngirilen ye fɔ san wɛrɛ sa Bamakɔ yan ko labɛnw bɛ sen na ayiwa min ye i k'a dɔn sunkalo seli kunbɛn a n'a labɛnw olu bɛ sen na nka a tɛ taa wɔsiji kɛnɛ bɔ kɔ dɛ k'a sabu kɛ sɔngɔw yɛlɛnnen don sɔngɔw yakubalen don nasansigi o fiɲɛyalen don min ye dɔgɔjɔlaw ye olu bɛ ɲɛtereke la fɛn min ye sugu fiyɛ kɔni fan bɛɛ dɔgɔfiyɛ fan bɛɛ magoɲafɛnw na dumusɛn finiw ani dumusɛn masiriw ko ka taa se i k'a dɔn misiw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye girin bɛ kɛ fɛn minnu kan nin waati in na misi minnu bɛna i k'a dɔn kɛ i k'a dɔn an ka sunkalo a balo ye sunkalo seli balo ye n'o ye seli don sogo o misiw bɛ bɔ o misiw ayiwa Yusu b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ n'i ka sɔngɔ don wa bɛɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ i dabolo fana don nin ye sɛbɛn min ni Mari Danbele ale ye baraminɛ kalanden ye Mali tribune na a ye i k'a dɔn i da don o la bi fɛn min i k'a dɔn sunkalo seli ye n'ale kɔni sera i b'a ye k'a fɔ ko girinkajɔ olu bɛ daminɛ mɛ ko ɲinanta in k'o bɛna kɛ i k'a dɔn gɛlɛya belebele kɔnɔ k'a sabu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya o bɛ i k'a dɔn diɲɛ gɛlɛya yɛrɛ bɛ yen ka na se anw ka jamana yɛrɛ gɛlɛya fana ma ko dɔgɔfiyɛw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u falen don minɛnw na tetew n'i y'i daji tu yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bin minɛn dɔ kan nka sɔngɔ maga tɛ se ka k'a la sɔngɔ yakubayalen don a tɛ i k'a dɔn ka bɛn a sɔngɔ bɛrɛ bɛnnen tɛ k'a bɛn bɛɛ lajɛlen jufa da ma o kumana min ye i k'a dɔn client kɔni bɛ taa ka segin na nka i k'a dɔn k'a fɔ u ɲɛ gannen don i ko tabada kala fɛn min ye sɔngɔ ye n'o fɔra i ye i bɛ farati k'i bolo da i k'a dɔn a minɛn dɔw kan k'u ɲininkali yɛrɛ kɛ o kumana Yusu k'a dɔn k'a fɔ ko min ye a dɔw ye k'olu kɔni ma bɔ o cogo la olu jiginnen don olu ma yɛlɛ fiyewu nka min ye sɔngɔ i bɛ sɔngɔ la ani minɛn bɛ minɛn na k'olu kɔni kɛlen don sanayɛlɛnfɛn ye koyi Bintu Tarawele ale y'i k'a dɔn k'a fɔ client ye a ko k'ale yɛrɛ dabali bannen don ɲinanko ye ko kamana gan da de y'u ta ye i bɛ t'i jɔ ka minɛn lajɛ a dasilen don
cɛka fili t'a ba nka maa tɛ se ka maga a la k'a sabu kɛ a sɔngɔ ko o lahala ye k'u ka gɛlɛn kojugu min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a dɔw yɛrɛ ye n'a sɔngɔ fɔra i ye ko sanni k'o galabu t'i minɛ bilen awɔ k'o galabu t'i minɛ bilen i ŋaniya ti kɛ sanni yɛrɛ ye bilen i bɛ taa sota de ɲini sa o kumana ko an b'o o dabolo min na a ko dutigi caman bɛ yen k'olu kɔni bɛ i k'a dɔn yɛrɛ fara la bi ko sabu ko kɔni i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ kini ni wagati ni tanni ani purutili bɛɛ lajɛlen na yaasa denbaya olu sago bɛ se ka sɔrɔ denmisɛnw ka fɛn ninnu bɛ se ka sa cogo min na a ka ja hali ni bakunkɔrɔ yɛrɛ ta sɔrɔ la o tɛ juguman ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye sɔngɔ ye a kɔni gɛlɛya kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen bɔ i dabolo la nka a ti ɲa min kɔ a bɛ k'o ye koyi ko kumana ko sɔngɔ gɛlɛyabaden i k'a kɛlen don gasi ye o kɛlen don nimisa ko ye maa caman bolo ko n'i ye k'o ta k'u lajɛ min ye dadumunifɛnw ye a ka ja malo a taa se ɲɔ ma ani k'a dɔn fini ko olu kɔni ko fɔ ani sogo ko a ko yɛlɛninba ma ye olu sɔngɔko la an fɛ yan o yɛlɛninba ma ye o la k'a sabu kɛ ko seli natɔ don ayi ko olu caman bɛ u dakɔrɔ la poivron fo n'i ye rose poivron tɛ de fo n'i ye rose poivron ɲininka o lahala la n'o tɛ kaba ale y'i da don o kuma la anw jɛra poivron kɔ Mali kɛra jamana fu yɛrɛ a ye rose poivron ɲininka ale b'a kala ninnu sugu bɛ minnu da don Mali politiki la ta politiki don wa a yɛrɛ bɛ tubabukan dɔ fɔ kabini Ala k'an da don i tɛ tubabukan mɛn i tɛ bamanankan fɔ kana kɛ n'i seginna dɔw kan sisan Victor Hugo bɛ wuli n'a dun wulila a kuma ka ca ale bɛna fɔ k'a bɛ kɔrɔlen di kura ni sininta bɛ fɔ an ye yan ne ma maliyɛn dɔw faamuya n'i tɛ tubabukan mɛn i ka fɛn bɛɛ fɔ bamanankan na wajibi kɔni tɛ n'o tɛ tubabukan fɔra b'a f'i ɲɛna duguwuliw don dɛ nka o t'a tiɲɛ a ka faamu dɔrɔn parce que ni i bɛ fɛ ka poivron ko kuma yɛrɛ de fɔ f'i ka tubabukan fɔ ale yɛrɛ forme ni poivron tɛ o de la ko u bɛ tɔgɔ in dara tɔgɔ kan rose poivron b'a f'i ɲɛna a dɔw ye kɔtɛkulu ko dɔw ye kɔtɛkulu ne de Ala cɛ waatigiw b'a k'u jɛ dalen to min na i b'a fɔ ko sɛbɛn ko fɔ ni dakun t'i bolo i bɛ nin ko ninnu bolo da o kuma Yusu min ye k'a dɔn Bintu Traoré ale ye client ye a y'a ta fɔ ta ko fɛn min ye k'a dɔn sɔngɔko k'a gɛlɛya fɛ ko fɔ sanni a galabundanya b'i minɛ o kumana ko min ye k'a dɔn denmisɛnw ka fɛnw ye ka taa se dadumuni fɛn minnu ma an y'u mada sisan n'o ye sogo malo ani i k'a dɔn ɲɔ fo ka taa se i k'a dɔn fini ma k'olu sɔngɔ kɔni ma dantɛmɛ yɛlɛn koyi k'a fɔ ko seli natɔ don wa ayi ko sɔngɔ ma dantɛmɛ yɛlɛn cogo si la min ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa dɔ ye min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ magoɲɛminɛnw fana feere ani dadumuni fɛnw feere o kumana ko ale fana da donna kumaw la min ye k'a dɔn Mamadu Danbele ye Mamadu Danbele ale ye suman feerela ye ale ye an da dumuni fɛn fɔlɔ minnu bɛ yen nɔ ni maa mago tɛ taa o kɔ fiyewu ale b'olu de feere garantigibugu o dɔgɔfiya la o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ a ko min ye o ko ninnu ye ko fɛn min ye nin ko fɛn tɔgɔfɔlen ninnu ye k'olu sɔngɔw ma yɛlɛma wa sunkalo ko t'a to a bɛ yɛlɛma seli ko t'a to k'o bɛ yɛlɛma sɔngɔw b'u cogo la ko nka min ye k'a dɔn fini ye ko san dɔw la ko fini ko girin bɛ k'a kan kosɛbɛ ko seli i k'a dɔn maa caman bɛ fini k'a k'a dɔn seli dumuni ye ko fini k'a sɔngɔw k'a ma dantɛmɛ yɛlɛ ɲina i n'a fɔ santɔw bɛ cogo min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ maaw bɛ girin a kan k'a sabu kɛ fini yɛrɛ i k'a dɔn a baara o fana ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ ko min ye fini fololen ye k'a ko k'a jɛ k'o kilo 1 ye 200 ye a folonbali sa ko i k'a dɔn kilo 1 o ye 170 ye a banna o yɔrɔ kɔni o ma sɔngɔ dantɛ yɛlɛ dɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɔrɔ sɔngɔ ye ko magama k'o la wa fɛn ma far'o kan malo fana bɛ ɲɔ fana bɛ ten Yusu ko Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ i b'a dɔn Tarawele muso ka fɔ la i k'a dɔn a ko min ye julaw ye minnu bɛ suman feere a dɔ la ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲɔ ye ko o dɔw bɛ yen nɔ o folonnen i b'a ye k'a fɔ ko o sɔngɔ taar'i jɔ k'a dɔn k'a fɔ 8,000 na CFA wari ko kabi sunkalo daminɛ ko fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko fɛn ma far'o kan ko sunkalo ko ni seliko ma fɛn fara o fana kan ko min ye k'a dɔn saɲɔ de ye sa ko saɲɔ yɛrɛ kuma ka di cogo min na ko sabu ko maa caman bɛ girin o fana kan sabu k'u b'a kɛ dɛgɛ ye ka bɛn ni seli don ye saɲɔ kɔni ko o fana b'a to maaw bɛ girin o kan commerçants ko i k'a dɔn k'o fana sɔngɔ ma yakubaya k'o b'a cogo la wa maga ma kɛ o fana na ko sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ a bɛ fɛn dɔw de nɔfɛ o minnu bɛ yen k'o sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ k'a kɛlen don sababu ye ka maa caman galabu kari kosɛbɛ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko suman minnu bɛ yen n'a mago ɲɛ sumanw yɛrɛ don ko dadumuni fɛn fɔlɔw don ko magama kɛ olu la wa olu sɔngɔ ma yɛlɛ ka tɛmɛ hakɛ kan fiyewu o kumana ko min ye k'a dɔn n'an taara jabadenkɛnɛw ka kɛnɛ kan jabadenkɛnɛ sugu la sa ani pomme de terre n'o ye kumundɛrɛ ye
yusu ko olu fana alala ko olu koni ko olu songo kumbe ka yele wati dowla o minye ka do kulubali muso absatu kulubali ye alle ka do ferekela ye dawda bugu sugula dawda bugu dogo fiye ferekela mi do akoko minye ka do jabamseni ye wa ko koni ko kilo ko otale do keme ani ko kilo o ibisa bani duru ye o kuma minye jaba kuma baye ka do ka fo ko o kilo koni ko dorome tan faraloka ko tara ere soro bi worola ko ka soro bi duru okundo wati la o kuma yusu ko ne o ibwala o fe mi ka do ka fo be ko bi wolonvla e ka kero isage ko bi woro de kundo tan farala ka ka ke bi wolonvla nye ko ni yo bwala o ko ma bsega ko jaba kuma ba kale de songo yele na ko sebe na de jaba mzeni wa ayi ko ni ka do o yete manta suyi amsa tu ka fola akoko ni kilo nunu songo mi ni ka do ka fo obiti jo bi wolonvla na ka yoro do la ko bi shegi fana du abana o kuma na Aminata Traoré ale fana yi ka do julay dogo fiela no nyama ko dogo fiye ale ko kale ka fere fa ye kumundere o kumundere bi bo sigasu o kuma na ko kumundere yere kilo ko yi ka do ka fo bi shegi nye ko ka soro ko bi wolonvla ani duru kundo ala mamme ko nga ko ikado doni faralo ka sabu ke sungolo la horoma ye o kuma na mi yi ka do kumundere werewe ko kilo ki ka do ka fo ko biduru ko o fana biduru ko o de fana kundo wati ula ko fana na ni yere soro bi shegi na nga mi nye ni ko bela jele ko sugu na kile ya ni la halaw gele ya bela jele iba e ka fo ko maw ko ne bu se ko de mayira ke sungolo seli absika ke damu na chugo mina o ko mi nye ka do ni o bana sisa ko labe on de bi kesa mi nye ka do anga dadu mun ven follow olu bara absika ke chugo mi na amanya ka mi na ka do bolu ke ko natala ko recolte nata no yesu mo mboli nata e absika ko chenyi chugo mi ani songo nyongri bi beni nyonyi mari damele baram ne kala ne do mali tribunna o ka noblay ni anya buga bido mbola maro do bla republique ne ba leta anga gouvernement o koni awami ni ministre min be no ministre de l'administration territoriale o ti dore Abdoulaye Maiga min ye colonel Abdoulaye Maiga groupe commerce tede ay ni wul masri taba Abdoulaye Maiga commerçant colonel commerçant colonel Abdoulaye voilà le colonel en commerce to ko mo jam to ko voilà desani to ko jam to ko bara de dafray abana angata muro mi Abdoulaye Maiga ale ajra ga fe abe yala landa fe Charlie Benjamin ni manta nyon ngala te frela abana muro awami fama ikado jaja français ben ko bela jelela wati mina uyel na tamenge anga wal masri tabamma boji muro ya soro awakado kemme ka shudo do dingela wati mina anga mautar ka tabo kanza lolu be ka alaje ka fuguru ko ka alwal be woto kana tie mi wotara ka ta dron do ta muro bagani daborare mi ye ko yere nyemala ka jira anga wal masri tabaw ani wagne ko awami yo olu ko de ka dangari minye awkado civilula moro jaja awkado nanzara awkado kaninda ndeme wale minye awkado wati mina anga ma nyamaw olu ajira ka fokugu ka koso ni ka kasaw je moro awaku kata awakado kasoro awaminye barakatali la moro abenata minye faranzawe jaja awakado beka on espionner tali manu oye ka onjo jole bajo oda to awakado ye doronita wati mina anga mobe kata bo ka shuka ne nu be ka fuguru ko ka ko yira nyemala kasuru yera bulunodo kasoro u yera bulunodo ye worom ne kata na olu kibare madon abana olu ye sere o de ko ina témoin gênant abana nolu de ou feta ku vutolu juger Niger abana fali gara munu nyena utara nolu de utara nolu e sere u ba kalama abana ku ko do sere nunu na no kera ule butna farawa yolo mne diliba ku buta ulu kiri Niger kiri de sera ka kaya wa abana angwa ugata banga ma umne yere kata fe muna moro obma awkado minyu mali gouvernement ma nyamawe ulu ko ya jira ka fo ku ka awa minyi barkanni awatakuba miye awkado ku sama kaboy yani awkado ango ayena ngadimi nandimi na te bende abana wali espionnage nu ma dabla watila nambulo shunyela abana anga gouvernement olu ko ni awami afrikalo tlemga anikele samba flani muga anifla olu e awakado patru doke oye kayoro bela jele benala salo muro awakado minyi mirage 2000 muro awakado ko ni wulika joke kayoro chama ningo olu buguna tige muro ikado nyere la ngeni ko bela jele nyi mi anga famo olu be kayele ni minga bi ani onye
faransi wa ka do wulu ko do gwenjo mi ko de maku fe wali wa awnyo kebi anyo gasi pambe burije junju ko abana be ma ku panga sangolo mine Mamadou Kulubali ale baramne kalande yale ka fatri republique ga ngono olu ye jonye ate mago gila ka tita fana abana awre go ka bina ta aw nyo to telia ka kala ka kangala ba fasa ya damne de sama nigita awwe munyini alibi abana aw nige kise kelen tauna abana ina vuti malodi ni ti maloko be bene du ila kuyi ala bi ja fama bi ja mo Kulubali bi ja de obija wallahi yusu ametemene kuna foni le chika mba leta ni le chika nta ni yeka do ka fo kasara mi na be sigiro ko kasara ko catastrophe écologique cadre sanso ibai ka fo ko baga ani ka do ko ji kono feun olu chama be ka sa ko da do la ka ko ni kembe da bali banko e mawbulo yusu mi ni ka do ka fo ni ngoe ikado dolo ale kan no bla sebe ni ni dolo aye ni ke ti kan kono bi akoko fe mi ni ngoe ni mi ka ke sanso bugudala ako da bali banko do wa abe bugu ni region de fe mi ni ka do ni ngoe ko atika ko ndemala ko ni esigida gwele ya doye gwele ya mi do na be balaw ko fo kanyi sigida okunya aka ja ni mafe munum be ikado ka fo jidala no e kodaye yusu ka kelero gele olu chama mbulo gabulo ngoni shimbe chakeda doma no yenda man barakela doye ko société minière ko ikado siga keme olu de la ka fo ko minye ikado bagamse oni jikono fe onga saya bambale mimbisena ko lubulo no bala ko sabu kasanu bara esegaji munum be ani bagaji munum be ku bikla ko olu de halaki ko dinga ngono nala o kumana ko minye o fe nuye ko de nakeni bagamse ni kado jikono fe nunga sayaye sabuye yusu ko bankutu ay fa bella bolla bana kuna foni ceri siraka no ye réseaux sociaux kuna foni ani jaw olu ko ne folo la mi kado ya saka jamana dun la somi ani marake ba oni manyema ko lu la somi jango franje fanga manyema ulu te ikado ute fo yemina ni kulonye ya veve fuye no ya do abe mina ni sebede o kumana ko sanso tai ko abeka ke gele ayde wa abeka mawbo dabolo la kemeka mawko kalfa toro bi ko sebe ko ni ya jate mne ko baga miseon ani jikono feon olu de subi yela ikado ko dabolo invete jege ubola minyi sayo no yikado ka fo minion ye kata se bamauma ali mishiu ali kono ko olu shima kishi nunu mbela jire ko ni shude be ka ye ni kodaina o ko abeina vo nu sera ko jinde ma ka ku bita shula mana yusu minyi kado tisere chamambe olu ko ni yenda mambarakela nunde ko fo société minière mi ko no lu be barake ko lu sigile do ni ku ikado useme ko daina ko lu debu ka jino ko bela jile shuru ko dinga ngono sege jini bagaji munu mi ga sanu bara uke o ko de kara ka sababu ye ka jichie o baga mize uni kado jigno fe o ko o be ko lu ni kena karaba ni njogola o buguni mi nye société civile mawye olu ko ne wuli ka joke ko ka ikado jamana marake bawo ani mamunu be no ye sigida la kana ke bawo ye ko lu hakli la kunu ni ka ikado ulaso ni ngoina o minyi kado ko na tabolo be ko franje fanga manyema ufana ko bu la donia ka fo ko minye ni jinye ko jin ka chenedu minye ni ko yin ai wa ko ndama barakela uka ikado jijugu ye ikado ko yin waka kele do ka falide ke kanye si ko jikono feuma ani munu fe munu mbita jidala no e baga mse ni baga kuma wiye ikado ko lu ko ni bebe ka sasa ni baga seke jigu ni baga jugu inve Yusuf fana kibwe ku ye wolelike ganye folike ni balau ka mimbu ka sigidala aiwa ko minye nyama ya so mino nye sino sigidala kana ni ngoma ani besea ni jidi kundala ja ko kado ko la selikera ufana ma ku ya jira ka fogo ko manyema ku ye kuma ime ku bora kalama ko wa ku be kala be shi bela jileke ani fereni de bali bela jile ka tiga ka tiga sigelu ufana boloda fe mi nana ni bara nye sabu mi nana ni na be kani dangare wale ni balau ni ke sigidala ya sa ko nyedo mamunu no mana kai o ko lu na wele kado katu jo jagari jakeneka ninga nyingalebu samse gwa ula kada ukaketaka Yusu fana kibwe minyanga sigidai ako ko ni ko mau mabike sababu ye ka sigida chien ka lakana ko buruja okumana ko ibesiga wele okuma kunga sanga ni wati ninga ikado kangari chien ye nyangilu rebesiga bo Allah mi ni kado ka fo chagada mi no nyeshine ndo sigida lakana ni ani bese ya okunyo ma aleka lasilu kono ya jira ka fo ko okumana buna wule ka joke ni ngoina mi ya ko atoma na boda mi fe doloko kano fasiri onye ni bochika kono
dolo ka nobla sebe do ka bidon boli do yusu muro yananga ta sugula mi indicateur de nouveau amba leta muro awa mi nyera la lozman socio ko apuma kujara muro ikado awa mi nyera la ni do na transition awa kado bere fara transition gongu na mai wo kunye ni fana ke mankutu tieni mangu ya kuma e ka tiensi franje fanga ma sogo kumune ko la bo mangu ko la bo mangu transition mo nali ko njini nke minyo na bakele ngera ka teme transition mo no misikara jarati ke bi ko jinya wulila abana che anta la jeba angal laje muro anganywa sembla ninganywa mulo mine minye avocado logement kemefla ani bidu muga ani duro logement socio avocado muro ko koni avocado ko kera toka je minye commission munumbe uluko ngame ka wuli ka joke muro ka sega sega like mimba to obseka la soro choko mbina muro ajko japse ka don choko mbina minye avocado ministry bimbe ne ministry de l'habitat, des domaines, de l'aménagement du territoire et de la population Brahma Kemana, Moro Avocado, ale kunyo commission kurado sigisenga, minyo commission mi awano kunzi glembe, kado amena, o commission me kam ni ibrim bogar kesa katledu. Commission bade nundobe. Moro. Petit joro fana fo. Ongoni boni fana nanare. Niko kibo lu beti chichika boba ko kina na vengeance. Awo kasoro do rebe tiena ulu ire kun fo itu ga sigilile. Abana. A commission nure do de jamana Afrique commission. Abana. Ani bara nyami commission wana bebala. Moro. Mi avocado wati mina. Ministre kemana alenana. Brema kemana ale kone wulika joke. Moro kafo awami akuma wulile ga jo. Jaja avocado kota kode kungeme ka ko imbela jele tinye. Kota. Ni ministre soy. Yalman ni baraka yoro. Yalman nunu. Présidence. Ou primature. Ou kartaka mugo. Kota do medoluma. Jaja o bede mala. Ja kota ko de du. Kota ko de meka adu vara ko kota mainde. Abana. Wala ma kota kele unde. Ko apegle. Kota mo boko dala. No ta vara ko kota mainde. Bro, mi avocado nyera la. Mi anga jamana. Bro, avocado mi nyera la. Commission musigira. Commission avocado mi collectivité territoriale. Mi banque institution. Bro, avocado mi société civile. Bro, owanum bela jele kumbe avocado akola muro a commission mina sigira anyema member mukuyate Fadima senenta bolo muro avocado minyi nyera la unana kana bara damne de muro avocado mi tlebina ni ani duro mi awatlebina ni ani duro muro avocado minyi nyera la ko bela jele kundamne na marskalo tlednani tamba flani muga ani fla mi awaso bakele ani keme konondo ani bi konondo ni saba muro avocado olu koni dira commission yo olu di muro avocado minye nyere la minye avocado commission gale go di muro avocado minye so numbela gele commission goro mi mbe so ngoko so bafla ani so kama planeta ani shege muro avocado kama flani muga ani doro ko de koni ba jebi muro okoko ni obeka nyeyiri oko temena chogomina wa muro avocado minye abarakera chogomina muro uyake ni ladreya ku akera ni je Usman Dauka fola minye avocado nyere la muro ku ya kere mi avocado mauma be ne koni avocado itogo belisi korena ikare CPC bi bolo muro ka resipise yo repise utemana no de kwe muro avocado aniye depo mununge wa muro avocado minye nyere la commission avocado minye uye bara minge minye avocado bara mindo ikado nyere la minye avocado soke maworo ani mga ani doro mga ani shegi muro ko olu koni avocado olu ani la commission fe ka jira ka fo dira mamunu ma o majea wa amba bwe ambe baraka tinyeka foto moro mi avocado fa mi kokura yala mi avocado kota mi medi maumane mi kado okota ali commission mogo kota kote uluni mache wa mi ministre so kota tini mache ani maworo kota kote yayi kota maine
akadabla Oba mi ye awakado tinyere la ko nu temena nu ukado ubokolo nu dambe ninga bara ko kono commission misgreda wa ikado ministry re commission foka wali mandon commission mugo ko ni ajira ka fo awa ministry mimbe no brema kemana ka ko ni esira nogoya olu bolo ay ko bela jele nogoya olu bolo ko wa ko barakara tinyeka gele abadi mai ko fuila Éducateur, allez ni indépendant, nous belajele kembe kadi wala bi. Barka. Ala kanguna ja. Amin. Ode, yale ka fasira anya bo éducateur kono. Anza skula ka. Anga ta skula. Kake. Ameta groupe commercial. Ameta awa foli lai. Katla kata awa minye pharmacie Kuraverti. Namorable mega fe colonel de. Colonel commercial mega. Voilà. Ani colonel commerçante pharmacienne Mariam Diallo Kuraverti Madame colonel Zaki wala odo Mariam ala ga kunaja anga ta sukula ni ala kaje nito sandan sigi bo mi ye jagbot kati awkado atidima ise mo sobo na ise bala mzenjini ni sobo mai abana sakurata bene nyana tike no bale kula abana mzenjini mana somola atin to ci tu atibu bagaci tro mangere de bijada oba muro angata mi nyanga chokoroba no amenya an kaiba jabate ka fuka wala man don sanga alwati anaka dima belajeli muro ko ali selimase ambe same ke chokoroba ko ala ka meangoro muro awano tamana ka boy minye mama national jaisibi anga foli kai plateau amafu delika musise romso to mado abekai kai gouverneur muro ana fana fude Musa Bala Sumare mati kanumba bedo kunungo na kanumba bado ye nyonye bango ni sale mugu misiri la sabu an kumbe den furusiri la ikunu o nere tenemso toama mfa dogo mso no ye bafana sanoye o toama bafana fichini anyo ka salama furusiri kunu wa furusiri wulo vlade kumbe shaka sako ka misiri na kunungo bango ni sale mugu la o kumana anyo ko ke ja mati kanumba bedo wallahi o nin kanumba do ye nyonye munga yire tetemo ka abada yusu nyana tigodo dande ani bacili ko ku ka foli fo groupe de nouveau barakela be krengren la isu ani ne ani gafe kela be ko ka foli kanye ka do kanye mbro o jaranye dande ako ale jeli ngo o jaranye sabu jeli ale be ina fo jeli sira adama de farkolo la adama de nya kono na jeli sira fana de jeluyi abana ho ngo kuma ibi ka kene ka bi furutiri dande mbro nya fuga bajili refu ku barka da sabu yankanu lillahi wa rasuli yisu kuma fo rodo yayin abana o mi nya yire koroke korobai ale de ban fa joro fana nabi aban koroke joro la vie yatara ko nyana bolado ala mabeda ko nyana bo ala mabeda ko nyana bo ni chogorwa tara wallahi ni mate ka nyana bo dubi ci ala mabeda ko nyana bo kama ala be ko nyana bo la glande vie yatara ko nyana bo la doy abe ko bi fatrawre kati wallahi koroke bam plane kati malbugula ina chamche muro chogorba tara betede na onye joro sumara fatrawre beti se kati malbugu wa vie yatara bo joro de la salemula mi ye ka do ni sangaina ambasi be korofu anga muro musogorba do be awo kunu ay wele musogorba ba name ay do anye kosebe ka fo alba anga kontina nga barafe maram Cissé Fatmata Ali ale be falaje semala muro directrice de cap abe retraité la bi Allah muro abe info abe if murbu ne koni yere ka ifo ki wale mando andon solan dambele aje foli belebele balla soma muro awakado nyere la ano nyan mbero dola muro de fleka ni muro dama muro oyanga nyemai upma amba fuka wali mando minye awakado madam Cissé Fatma Ali muro amba fu nango ala ku meangoro anga do kuna funi ngono amedo kuna funi ngono yusu amedo ni sebe minye o de 26 marsi ni ngombe do ikado kafo mbedo ni ikado sebe minye o de kumuloto minye hakli washi bana ala imunu la jarabi ola kolu tabala kado ko kayme bolu ko feto ko malila de lisani kumuloto ma jate manifin to fe adama de undundo Boubacar Sangare Alex Dado na kumala koko minye ikado ni bana minte mafa ina fo sumaya ni bana minte mafa ina fo sida bana do yere fana minti mafa ina fo covid-19 coronavirus te ko ni nye hakli washi bana ye o kuma
ati ma fa mi sabu mina ko de ya to akele no bulu ko feto fenyi wa o tuma iba e ka fo mi yi ka do ekumulo akli wachi bana mi no ekumulo to yai ale ko ni ka do ko uma u ban chela ko hare ma de undo ina fo anto obe chugo mi mitigu do ina fo anto obe chugo mi yusu ku iba e ka fo ko nga ko mi nye uka kene ya ko anu la do ni ko talente bala ko sibanga jamana kono de kaga ja farafina jamana chama mbi mulo to ma do jatela ko sabu bisinga ke bulu ko feto fe de kasoro bora dudo de kono bora kabila do de kono do de undo de su ibai ka fo ko minye kelewye no ye gari sibiliye o li ani fantanya jugu ani ka do nyira mini furo kata se fencha ma woroma ni mbela jile kele do ika do kunlo to ya sabu ye bi asabu jugu be boni ko chama na farafina bangunga bi yusu nga ni gara kungulo toye wala de la jarabi olla yusu ekmana e ko ngara bolo ko feto fenye ibe mawchela te ngati jate mayala okmana ko abe ka do santan laba munu ngele fle ni farafina bangunga ko kele de chayara minye gere sibilu ye ani ka do ka fo sigi nyangelo ko lu chayara o kele ko na laiba e dande wala do bi ke ka bi na ni hakli wachi okmana minye ka do ka fo jekulu mimbe no de jinye tomba ye ko organisation mondiale de la santé olu ko ningo ko yeddo ni gurimbaye nga doni guri mindo ko mawkembe ka dakre fe ko mabobo ala ndesani doni mindo doni kumuloto ya akli wachi bana ko doni guri mindo na dale me krefe ko mabobo ala ko ni doni ngangata wa ko bede kanga wulika joke ni ngoina ko sabu ko adama dundo nga ala ye mamunu nu hakli ko ikado fo nyongo o ye jarabiye wala jarabi mini ala yo lasuma yusuka te ko bo adama de yala de ambele jile tike ko ekilenye amulu ye kilenye tabulu ye kilenye hakli wachi de kera damfaraye o ye ikado ka fo olu funa garsige ala yo ula jarabi ni minye ko nga umanga ke sababu ye amunu yu doye anga baula ko tuma bela inu ninu ndebe bedogo fiula inu be dogo fiu daula inu be ikado anga sirabauka inu be dugu misene dugu ba ulu isra tamalila inu be anga jamala jerola inu be anga nyaga ukene ka ibu ye anga sumu vanana nga utido jatela ko ninu bena yusu ni yu nyadala jebe jigitiga desro nyadala kusigu ulu tiso ulu bela jire frekele doni ko no dum fini kerebete ka do rebe ulu ko nemisinga ka do be bila be fini ndo meleke wirala ya ta ku yere sutra o fata muso no fata keo no yikulo to ya ke to be kuma kerefe yusu ko nunu mbanga mayala nye dungo do mati ku do jatela uda bengo anu ga da madenya ke chugo ko bekele do bulo yele ku yi o kele do bulo ka do mbaraboliye o kele do bulo inafo wira ka la nyine de u ka fargwanyi yusu ko ka do ka fo mina yere mabe kono dimi bo chiefe o kuma sankalo tanifla nunu ndebe folo ko falaka la nga maya kono te jatetula ute sotara mata utita gitita ute ikado ka fo auto stopuke bole ventu bulo nga ube mimine use na gisetono tama le mume kono la ka be kilometre chama mbode asenangolo ni fini no saninga ambu toy ko kama bula wallahi sumantu bulo balo chugo tula ni sofla masate ko jigite jiginda na fo ala nakira okuma nunu jigide ala ye anakira aywo balo chugo tula fo ala nakira okuma ujigide ala ye anakira yusuf muluto ibaye ka foko watu bena nene kote klema kote fundeni kote sanyi samya kote ko ni bebe ke kuto bolongo na la sabu shiro tubulu ali ni shiro bubulo la sabu ko nyumantu la ubode blani ga volonja mine amsomo yeredu mabena fadiri ke ba matemala onde sani okmana ko yusu bal ni shiro bubulo iba sara la soko ko mai okmana ubafsa ya ka bolon franje mine no yoro doye okmana yusu iba ka foko sangani wati nunu ne beni la jaba kono wati yelama ikado bebeke ku to bolo kono minye la tige res ko tabolo bebeke ku to bolo kono o bechela o be musola ay waku dum be bo demba ya do de la de ay wa iba ka fo yusu ko jekulu funa beno ani ikado chageda ube munu nga baraka nga nyesi nunu nga ko nyine ni anu lado nima ko ibaye ka fo sangani wati ambe kulakula ambe seminarula ambe reuniona ko seminar kele madelika ke kumuloto kunga ko kiwaraka wallahi seminar madelika ke ukalla jabanu ka sengeni ukagele yaka tu abana o kumana ko ufana yandoye kanga societe ngono ndo yanga manivia ko nae kibaye ko nunu ko ni kele du krefe meru ni krefe dondiye mwashika jatetuka ikado ka fo matu dodala yusu ko minye ikado ni ngoye ko bona mimbuka ukabona sanente ukabona la nyine nente tirijugo ya otiri nyuma ya machine no titiri wallahi mana sofla masaja abo daka joni juru
o kuma yusu ko kunna o hukumu kunna la ko dɔw b'a kɛ yɛlɛ ko ye dɔw b'a kɛ I ka dɔn baraboli ye ko u mana gɛrɛ maaw la dɔw yɛrɛ b'u gɛn I n'a fɔ ko I b'a fɔ ko wulu fatɔw don dɔw yɛrɛ b'u gɛn I n'a fɔ ko maaninfinw tɛ wa ko dɔw yɛrɛ ka taa bɛ taa laban ni busana bugɔli de ye ka I ka dɔn kunkolotɔ walon f'a ka sentɛgɛ ta ko o maaw fana bɛ yen o kumana yusu ko n'i ye ko ta k'u lajɛ ko ninnu minnu filɛ nin ye n'u b'an cɛla ni u kɛlen don bolo kɔfɛtɔ fɛn ni k'u kɛ kɛrɛfɛdenw ye o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu minnu filɛ ko I ka dɔn a kɛ maa si la k'a to I kɔnɔ u ni m'u malo ma jɛ tiɲɛ nka lajarabi min y'u sɔrɔ I b'a ye k'a fɔ yusu ko o n'a ta bɛɛ ko I k'a dɔn ko tile fɛ bolo kɔfɛtɔ fɛnw don nka su fɛ k'a dɔw bɛ yen ko maa mago bɛ se olu ma y'a kɔri ka bila voilà k'a dɔw bɛ yen ko su mana ko maa mago bɛ se olu ma jango I k'a dɔn npogotigi kunkolotɔ ko ma ka di dɛ nka sufɛla ko don npogotigi kunkolotɔ o kumana ko maa kelen ko tɛ ko sufɛ ko jɔjɔlimajɔ b'a ka ca dɛ setigi b'a la nafolotigi b'a la jɔyɔrɔtigi b'a la k'a dɔw yɛrɛ ni dakamana waatiri bɛ na ko waatiri ligisi ka na ni maa ninnu nɔfɛ ko yusu ko a bɛ maa sɔn hakili dɔ la wa min ye funankɛnikɛlagiw ye olu caman fana bɛ gɛrɛgɛrɛntɔw k'olu fana wakiliw de ye ninnu ye u b'u jigi da ninnu kunkolotɔ musomanw kan a npogotigininw ko I k'a dɔn k'a fɔ ko sufɛ ko caman bɛ zole da u da la ko zole bɛ da u da la cogo min na I bɛ bɔ mun kalama denkuruba san ta bi yan ko den b'u bolo fa tɛ den na fa tɛ ni yɛrɛ yira den na wa fa minnu y'a wale kɛ u tɛ sɔn hali k'u ɲɛ jɔ I k'a dɔn k'a fɔ a kɛyɔrɔ la ko nka ko su mana ko zole bɛ da ye dugu mana jɛ I b'a dɔn u b'u haramu wa den mana sɔrɔ o la ko o den kɔni o ye I k'a dɔn ba garisɛgɛ ye nka o fa tɛ ɲini fa tɛ jɔ faya kɔrɔ k'a sɔrɔ dɔ dun nɔ don dɛ wa ko maa o kɛbaa dɔw bɛ yen olu de b'an ka misiri siraw kan olu de bɛ seli an ka misiriw kɔnɔ olu de bɛ t'u sigi u ka denbayaw la ka I k'a dɔn gɛlɛya so yɛlɛ k'a sɔrɔ u kɛn bɛ ka tiɲɛni kɛ kunkolotɔw la kɛnɛma o kuma tɛ fɔ da tɛ don o kuma la o kuma yusu ko kunkolotɔw a cɛman n'a musoman ko ninnu I k'a dɔn I ye nin ye cogo in na anw ka adamadenya kɔnɔ ko maloyala ko don sabu kan dɔw don an m'an k'u kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye kunkolotɔya n'a ta bɛɛ Ala ka lajarabi don u ka laɲini tɛ o kumana k'u fana ka maaya damu da an fɛ k'o ye anw ka kɛta ye Ala ye anw minnu sɔn I k'a dɔn hakili ɲuman na ka anw minnu sɔn a se la ko anw de kan k'o kɛ u ye o kumana k'an bɛ yɔrɔ min ko bi ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fa de donnen don diɲɛ yɛrɛ la ko le monde même est fou fa de yɛrɛ donnen don diɲɛ yɛrɛ de la o kumana k'o de y'a to diɲɛ ma se ka kunkolotɔ ladon ko ɲuman na Bakari Sangare ale ka nɔbila sɛbɛn in an ye bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka bidon a muso dɔ tun bɛ o taara cɛ sigilen sɔrɔ ko sɔrɔ ta jɛyara dɛ cɛ y'a kɛ ko maa t'a dɔn to Ala ma k'e tɛ ne dɔn tile fɛ kɛ n'o tɛ su fɛ kɔni i bɛ n dɔn dɛ a caman bɛ yalanda dɛ wa n'a ma kunnaja ba ba kabini o kɛra gɛrɛ cira bɛɛ bolila wa ko banaba dɔ bɛ yen o fana n'a a furumusow bɛ yala la sugu kɔnɔ sanni na jaja ale ka ɲɛmɔgɔya bɛ tɛmɛ kunkolotɔ fɛ o b'ale dɔn kunkolotɔ fana ma foyi f'u ye a n'a furumuso fila a y'olu ka sanni kɛ a b'u nɔfɛ n'u farala taara yɔrɔ min a fana bɛ taa ye a ma kuma o kumana furumuso fila ka sanni bannen kɔ bana in m'a fɔ k'a b'i kɔ dɔn wa k'a ko i dun k'an fana taa ɲɛnabɔ dɛ cɛ yɛlɛma k'a lajɛ muso ko e bɛ nin dɔn wa ko n t'a dɔn a ko i bɛ n dɔn dɛ walayi e bɛ ne dɔn su fɛ e tɛ ne dɔn tile fɛ e tɛ dɔn tile fɛ ko i ye ninnu ta ɲɛnabɔ ne dun fana y'i muso dɔn k'i tɛ n ta ɲɛnabɔ walayi parce que musow y'u ka dɔnni jigin ko kumana k'a ta ɲɛnabɔ n'o tɛ an tɛ taa so bi ça c'est 8 mars ko ja sinamuso bɛ anw na ko ja sinamuso bɛ anw na o dogolen don I ka jakumabo Ala de y'o gundo waraka anw ye bi k'a fana ta ɲɛnabɔ 8 mars fɔra sa ne muso bɛ kɛ kelen la hawla a ma ja dɛ Ala ka kun lajɛ wa n'a jɔlen wɔsira fo basa bɛ fo ka basa ɲini a y'a ɲɛnabɔ dɛ a bɛ ɲɛnabɔ kɛ a dɔw bɛ ten de Moro namu an bɛ sɛbɛn da min ye aujourd'hui min ye a bɛ k'a dɔn mathématicienne Moro a bɛ k'a dɔn n ye n ka zoro ta ka un fara o kan o kɛra numéro 10 n'o bɔra ye min ye tonton Pal Bigini Bagaga Moro n'o bɔra ye I ka dɔn awa min ye awa Michelle Obama Bigini Bagaga ani a bɛ k'a dɔn Palmer a kɛra famille Keyti Barack Obama suma dɔ b'a la dɛ ay Bigini ni Barack Obama kɛ cogo de ye kelen ko Michelle Obama a Michelle Obama muso dɛ min dɔnkilidala muso min tɔgɔ fɔ a n'o de bɔ n bɛ yan a n'o forme bɛɛ ye kelen u ka muɲu cogo n'u ka sabali cogo n'u ka kodɔn
mais ti sigani muso dun tigɛ ko kun kan sa jende Barack Obama ke borogo yo ye doro ye bigini bagaga mais ti sigani muso tigɛ ko kun kan abana na ja no de abana ma fɔ gasi wɛrɛ kama cɛna ja kun cɛna ja gudu de o ma Palmer fana ikado awa minye aye cɛna ja ta o awa kado be kun ngono ko ni ngo indige boy apma tiara ikado awa minye Palmer ani mauka pma ko pal ambele ruguga ko pma ananse guga ko pma Palmer minye aye bigini bagaga minye nuba wele ko gesere bingi muro awakado minye kaika ka de mani Palmer awakado ayata suna ani fardala muro awakado do ma nyagoro bolo badde na labaro tabarikala ma bi nga yira ko dem furusi lawa anyo wulo vula de ke bango ni bisila ko bena la sani an fana balma muso furula yayi ngaba koro dura la bigini bagaga ça c'est très bien ça abana ka anaka Palmer ka tani nyoy de abana yaga zorota akara numéro 10 ko u ye zoro de bla ale en de taga bla ka bla nyefe e bigini mai de jambe jate de doro ko chugola ta che yini jate ka dago yala che yini wudo yala abata bro ikado awa miye bigini bagaga ale ni Palmer bro awakado utara meri gaba dura murba bugo meri moro awakado utara mara civil gay misri utaro ke ngaba koro dura miye awakado miye bigini bagaga ale ni Palmer uyafo wi ninga awakado bulandaga do nyandaga la miye awakado asugolo ina biju ko ni make namuro yo nyaja yana ba o flabe kunsunedu nyewusu ko ba nyana ibi nyewusu ni sunti gara sa awo o be biju ka ti ma nyana ni sunti gara sa miye awakado awa miye zoro farala enga o kera numero 10 bigini bagaga tonton pal muro dongli be kake muro awakado na matiara ikado duka proof matiara be tafo muro ikado bigini bagaga ikado ka mapma miye awakado Palmer ka mapma muro jaja de so dabu korogoy miye awakado bisa mautlara ka fo adona konyo so kurala la ila bigini bagaga do la konyo so kurala ache ma vinyira barkala gui Natika kono ubi kana konga kuma ndote la hawla wala quwwata ni magudu jara sa abagudu jara jaja demzo dabu kono ujoro wala ya beta utajila abo ni kuma na kono dabe do abara awo ma koyo zukura o dogeri daruye bigini bagaga palma ni limana anaka demba gurone noye esafi jabate tumani jabate ka madu jabate momo jabate o furumuso o go de mai tiena akara ngara koi ndisani ni ku jandigi koi sa ndisani bigini ni Palmer o to kon tabo mo datinza nunu to ko nyini ka fara wati do kera la ku ka fini dojila fini bi ko atiji atebo manifi kungo ka changui wallahi nga bani teni sawa abana be mi yere soro abana fonu ye furu sanu dai tu maldi ba vira go ama okipe fena ama nga ambargo ko law komi yere tinje sala ananga jamana be insécurité law do do taro nu noro bigini bagaga la kala way ba do ko Palmer ning ba ambe kilingilin dala yambe labo abana nga mashita yere kulo sumame abana anyeta yere tawla goyi ayi onunu yere ka ilatige bi manye sala wa ndisani uya ke tugo langa mimi vie alabana mi mayuri yari te yuri yari ko mana ni kanu na tugo adola ube nyu ando me na tugo na labana yuri yari la o damu yere o tabane o be konyo sola abona digira dola sojata akana kuma Allah ko sa mimi vie yiche me ala sago ni jugu sago na be awa kale sago ka woni ala sago ni jugu sago bena ali cheni za awa kale sago fana de kera aprote akuma sera makewa no wallahi akuma chama mi amina ya rabbi ko yuri yari wala shi ko fuye foka ta sungolo toni ba ko nyoso kurala kwa yusu ni kate dire nuwo maleta ni kate dire nuwo ta malini sede oche ko fundeni ko fe mabwala kwe alna yasro
min ye Togo jamana nyama o yi sendo akola kana ke sababu nyuma ye nga fundeni bajigi fundeni majigi ani nyonje ko mabu nola azabuge min ye CEDEAO ka communiquer uye ko sadani na uye communiquer mununge o bajira ka fo ko alibi ukeme ka ngenya nyimi angama o yu ngo de unyimi fere ka karide an wana banga jorola Niger ma fa chez Russia ebe Cameroun blami Cameroun yake ka Burkina Uganda du Uganda edungodi yabana bede bikata kuyi tiete flayo tiedo de yera France udale bi yere foka saushi gla kayeno ni Allah sona uluga balo bo farafina bangunde kaya wauti ute fulu kala ya soro ni gashite muru ja petrol ba fa ita ya dai ani uranium ko kele kunyi ani sanu wa ute ongode ugode ko ani ko lithium wa lithium bia no ali tarana lithium ni abisanga bai lithium bia abara nickel bia carbon bia gas bia o mineral bia ala barkala be bia wo balangu nu bamba il faut ka jago do ala ke baji bia ala an woni ta wo balangu nu bamba kunde o ye agba ya mbugo gwe utitawa ana koro de du abana ngal am yoro mi farafin be ka famu ali ba fa nga president politique shudo wuli o kana ni beke wallahi te ke maldew ni cewo korobo ya tugu abini maldew ndi cewo abana atini mawre cewo maldew ko atikana tundew abana nga mbargo munyu yusu kumana ko alna ya soro togo jamana nyama yi sendo ala ko fo mabwa nola ka sabu ke CEDEAO ka ikado la serido seve mi ikado ye wati minu mbulo dalla jine ani Burkina ye ko lu fana ka ukambo ka beno ye ko temena ko yi kumana ko korodo garamu ulu ka furanje fanga o marali ko nyala ko min temena ko kumana CEDEAO ka communiquer ke nga amagile ya shiseni jamana flama afade nya jugu be Mali drone nofe iba fa nyanda makoreke la jine di Burkina amagile ya shita ganye shulu makosi ga kuma ko alibi ku unolu be temeno ye communiquer yimi ngara arabado o ya jira ka fo ko mi ka do ka fo CEDEAO ye ko akoni yenga ni asiri kwani ni jamana fulana siga kuma ke nga Mali to ma fwala ay Mali sembo Allah on nyere fana mago shite CEDEAO la o CEDEAO ibaye ka vo ku na mabla gatani jamana fulala alibi unini furanje fanga mauka sega kuma lajine ani Burkina Faso o kuma na ko minye ulu fana ka ikado ugasigi kuma ko ka mono bo be minye yanu ka somen na tache CEDEAO ka gerensigi na ta bubta faransi haju fo gerensigi munu seve ka gato tige mauka jamana nyangili kama o CEDEAO inde kudu abana awo ka gato tige u farafi nyodo ka jamana nyangili kama ko du ka ngalo tige ko makisalika esaile masili kabe ala ye makida yesa ile matili fete CEDEAO ga keneka kabe ala ya da kwalimbai daga ala san watara masa sur région telagia o foi fana metani o foi fana meta musa moro keta ni ngwame kurumanu farajo ya le fana keri njogo ndeta pion awo kuno warita na sega tunna ala afo ala san nyana ko draman ga ala jenaba seka dongli do ameo me abiba ni koroma ba bana ba ube saya ba wallahi abana note wukan nana bwanyi yeni ngeya ga farafina betta chen ka di farajalama abana akira nyana yo awati akuma famu maufe ngambi alasani mona obulu akalla modedo ale fe kono wale kile ndeke biklo te kile yede abi chale de ko ngoyo de wa alete wata inani alaka je akibwala ndesani ogmona yusu femi kado ka fo ni ngoisa kuye kado ka fo ni jamana fla ale bi bugo luklo la kuma dmani fo nga garante bi kata ka onde segere okmona CEDEAO ko ikado ka fo uye jago ya fanga utakubu no pembe aunga aunga te makan na mugula suwe on dan to simbe guma yeble ogmona yusu de femi CEDEAO aka barabolo dalo nye aywa minyi ikado ka fo ko unini jamana fla ku ya on goni sembwala ku nini fla na ikado to ka kuma alibi o minyi communique ngonna alibi ibai ka fo ko ajira ka ku ka jekulu do na wuli kana ya tideu o mission munu ko lulu be na ya aywa ko ikado ka fo ko kuma ere ko bla la folo o ko femi ikado siga kuma e wase ka ambargo wuli o ko kuma ko CEDEAO ka ko ni be ikado se fo wala noye ka sabu ke kulubu ka wati wajibi ya aunga
ma ko kalo 12 ka taa se kalo 16 ma kan ko furancɛ fanga kana tɛmɛ o kan ko ye olu ka kantigɛ da ye o y'olu ŋaniya ye anw fana ka marakɛbaw ko k'an tɛ se ka ko ɲɛnabɔ o kɔnɔ wa anw bɛ taa san 2 la an mago tɛ CEDEAO ka kuma la hali CEDEAO da ma don an ka kuma la an b'an ka san 2 kɛ o kumana k'an b'o kɛlɛ min na o kumana k'o de y'a to u y'anw senbɔ nin kuma ninnu na k'u ni i k'a dɔn Burukina ani Laginɛ k'olu na to ka sigi ka kuma kɛ a dun ye waati min fɔ olu ye o fana tɛmɛna fɛn ma bɔ o la ɔ CEDEAO o kumana k'an b'a dɔn k'a fɔ u ka communiqué min n'u y'a kɛ ayiwa CEDEAO k'a bɛ k'a ka taabolo ko u bɛ k'o kologiriya ka gɛrɛntɛ ta ka Sénégal fana sɛgɛrɛ ko sabu k'u sɔmina k'a fɔ ko embargo ko Sénégal tɛ k'o ko minɛ sɛbɛ la ko taa ka segin bɛ Mali ni Sénégal cɛ o y'o fana kangari n'o gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Sénégal ma bi u ka tigɛda jira o fana na a kɛra baara ye u b'anw ye ko file Ousmane Daw ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ éducateur renouveau kɔnɔ o ka bidon bɔli don muro waati korona yana an ka wuli sa min ye Bangi Jara ko a b'an fɔ k'an waleɲuman ko sunkalo n'a gɛlɛya ko an tora kunnafoni kɔnɔna na an ma don bila cogo si la nka muro min ye aw k'a dɔn min ye Bayini Fofana a yɛrɛ a balimakɛ n'o ye Musa Kulubali chauffeur de taxi kun don muro Ala y'a ka kalifa minɛ a la a kɛra surɔ muro min ye Musa Kulubali ni Ala sɔnna ma a ka janaja bɛɛ lajɛlen o bɛ kɛ hippodrome bɛ kɛ Misira famille Segu Kɔnɛ ka so famille Kɔnɛ min bɛ yen Segu Kɔnɛ o ye aw k'a dɔn cɛkɔrɔba ye ale tun bɛ Misira de la Misira de ta kɛ Sokurusi kɔnɔ kɔfɛla na muro a bɛ kɛ ni Ala sɔnna ma ni juma jiginna an b'a fɔ nka Ala ka hinɛ a la Ala k'a da yɔrɔ nɛma amina ya rabbi kan babatɔ bɛɛ lajɛlen Ala k'u da yɔrɔ nɛma amina rabbi waati nani jɔ o kumana an bɛ dugawu kɛ seli kɔni an b'a fɔ sa si ma ɲɛna a sera ka ban Ala k'an ka seliw caya Ala ka san wɛrɛ jira an na ayiwa min ye sunkalo in ye Ala ka san wɛrɛ sunkalo jira an kɛ an donna gasi minnu na an yɛrɛ mun bɛ kɔnɔ ko yafa sigi kelen k'a sigi bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ɔ maa minnu yɛrɛ fana donna an gasi la an yafara bɛɛ ma kumana Yusu an bɛ dugawu kɛ Ala ka i k'a dɔn sanw caya Ala ka hamina ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka jamana in basigi Ala ka jamana denw sago k'u ye ya rabbi yama nka i ka cɛkɔrɔba bɛ yen dɛ Burama Jawara ka usine Soni na PDG n de don dɛ i t'a fɔ i ka cɛkɔrɔba don c'est mon fils wa n b'o fɔ n da cɛmancɛ c'est mon fils voilà ni kuma diyara n da c'est mon bénéfice Burama Jawara bi laban fɛn min zɛrɛ ni a ka melon kɔni a ke melon in ka di dɛ o kɔni ŋɛ bɛ ka dɔgɔ fiyɛ labɔ n y'a nɛnɛ k'i to wa n y'a dɔ sa sugu la k'o dun a banna n bilen ma taa Burama ka foro kɔnɔ n b'a sa sugu la k'a dun dɛ a ka bɛn inchallah